Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Kunnafoni balan ye Juakun kɔnɔ siɲɛ 5 nka tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ. Bakari Tarawele Bɔ Jabati an bɛ bɛn kunnafoni balan na. Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka wulikajɔ la. Baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ an bɛ jate bolo sɔgɔmada in na. E ni ne kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn. Mali kunkanko kuma. Mali n'a dɛmɛbaw. Mali ko yɛrɛ bɛ da jumɛn na. Lamɛnbaaw k'u labɛn. Sɔgɔmada in na kunnafoni ka ca. Bakari o tuma an n'a ɲini Amadu fɛ a k'a bolo la ma an ka sɔrɔ k'a daminɛ. O bɛ bɛn. Jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Namu ne maninfin yɛrɛ dugu min sira kan o dugudenw foli de bɛ k'i la hali ne ko bala cogo bɛ di. Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Soir de Bamako sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Dunbuya Bakari Tarawele a ko Emmanuel Macron Faransikɛw ka jamanakuntigi a baara da a ka kumacogo dɔn ni k'a ɲɛsin faso Maliba ma Bakari Tarawele nɔ tɛ Mali a n'a bila a ka minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali tɛna kama jigin mɔgɔ ye Mali ye cɛfarin jamana ye kabini kunun an bɛnbakɛw Bakari Tarawele olu m'u kan majigin Bakari Tarawele bi fɛnɛ anw tɛna kan majigin an ka tiɲɛ kan a ko kana bi anw kan Bakari Tarawele ko se b'i ye kana bi anw kan k'i bɛ se ko la parce que b'a ko min kɔni kun ye kunun ye Bakari Tarawele bi maa minnu bɛ jamana mara la u ko an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini wa a ti kɛ Mali la bilen ɲɛdonna a banna o banna pewu Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mayimuna Dunbuya a ko Emmanuel Macron musokɔrɔba cɛ Faransikɛw ka jamanakuntigi Bakari Tarawele ale kɔni ye ŋaniyasiri dɔ kɛ ni ka wuli ka farafina yaala in ko b'a kɔfɛ dɛ a ma wuli ni ŋaniya dɔrɔn ye Bakari Tarawele a wulila ni min ye o de ye Irisiw bɛ ka wulikajɔ min kɛ nin waati labanw na ni ka Faransi ka jɔyɔrɔ dɔgɔya ni ka wuli ni tiɲɛ ye ni ka nkalon kɔ ka bɔ yen Faransi bɛ ka birifini birili min kɛ maaw ɲɛna ni ka tiɲɛ yɛrɛ maaw la o ɲɛsiranya o gɛlɛya o maloya min ye Emmanuel Macron yanni Faransi e tigɛ bɛ tan balan kɔnɔ o tuma u ka bɔ joona u ka dɔ fara nkalon kan sɛbɛnnikɛla ko nkalon b'a don ɲa a t'a dugusɛjɛ ɲa a ko min ye Emmanuel Macron a ka taama dɔ fɛ ni ka ɲɛsin Guinée Bissau o jamanakuntigi min ye an balo ale kɔni ye kuma dɔw fɔ Bakari Tarawele a ka kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye jubato naji min n'i m'a fɔ den ni ba bɔnbɛn i b'a fɔ ani fa bɔnbɛn n ko ale de kun wulila k'i jɔ k'a b'anw lafasa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bili kɔsa fɛ a wele ka wariw proposition kɛ da yɛlɛmana jubato naji min b'a a dalankolon tɛ Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an balo Sisoko ye ale ni Emmanuel Macron Bakari u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ni kunnafonidilaw min ye jamanakuntigi ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye conférence de presse ye o de senfɛ Emmanuel Macron a ye kuma ta ni ka Mali sɛgɛrɛ Bakari Tarawele maa bɛ fili ɲɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i ti fili o ma fiyewu a ko min ye Mali Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ hakilina ma ka kɛ Mali kɔnɔ Mali ɲɛmaw n'o ye transition ɲɛmaw ye maa mun ye fanga ntaraki wajibi la Bakari Tarawele k'u bɛ k'u sago de kɛ jamana kɔnɔ min tɛ ka kɛ ni tiɲɛ ye min tɛ ka kɛ ni sariya ye o tuma k'u bɛ ka siya woloma ni ka dɔw kusa ni dɔw ye ka bin siya dɔw kan k'olu fa k'u bɛ fɛ k'olu si latunu sɛbɛnnikɛla ko Emmanuel Macron a y'i da maga na k'a yira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye Bakari Tarawele ko ni diɲɛmaa ma wuli k'i jɔ hakilina mun bɛ Mali ɲɛmaaw bolo Bakari Tarawele ko ɲuman tɛ ka ɲɛsin Malidenw ma n'a tun b'a dɔn a t'a fɔ wa Faransi ye nin ko kelen de kɛ Rwanda jamana kan k'olu sɛbɛ ka siyaw bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faa a filɛ dɛ kɔsa fɛ tugu k'a fɔ k'a bɛ n'o ko dilan Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mayimuna Dunbuya ye a ko min ye Faransikɛ nin kuma in bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ a bɔra maa min da o de ye Faransikɛw ka jamanakuntigi Bakari Tarawele a ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ kuma in k'a fɔ anw ka jamana marabaw u y'a yira k'a fɔ u tɛn'u sigi k'u da den ko ye sabu ni fɛn dar'i la min tɛ tiɲɛ ye n'i y'i sigi k'i daminɛ Bakari Tarawele maa minnu bɛ n'u ta kalama u bɛ sɔn ka da ko la dɛ an yɛrɛ fana ka bɔ an ka kuma min ye colonel Abdoulaye Maïga n'ale ye jamana gouvernement ka kuma lasela ye jamana ɲɛma tɔgɔ la a bɔra ni ka kuma Mali télévision nationale la k'a yira k'a fɔ Mali ye jamana ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo danbe jamana hɔrɔnya jamana kelenya ni bɛn jamana maa wɛrɛ tɛna fɔ k'i bɛna leçon k'an kun koyi o banna anw yɛrɛ ka karamɔgɔ hadamadenya kalasira maninfinya kɛcogo jamana maracogo k'e de bɛn'o kalan kɛ Malidenw kun k'i b'i yɛrɛ sɛgɛn anw y'o dɔn k'o dɔnna kari a ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen Faransi
masakɛ Emmanuel Macron a ye kuma minnu fɔ Guinée Bissau Bokar Tarawele ko kuma in ma bɛn an ma ko ye an y'a kɔn bi an y'a kɔn sini wa ne ko mun bɛ taa adamaden yɛrɛ tulo gɛlɛya ten i b'a fɔ force barikani a bɛ min ɲinaba sɔrɔ Bokar Tarawele an ko an t'i ka ko la i t'anw ye ka a bɛ min ɲinaba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali Bokar Tarawele kuma o kuma fɔra Guinée Bissau an y'a bɛɛ lajɛlen mɛn a kelen ma tɛmɛ an tulo kan o kuma k'an bɛ min fɔ a ye a ka sabali a ka to Bokar Tarawele a to a kɔrɔ ka di kojugu ayiwa min ye colonel Ablaye Mayiga a ko Faransi ye min kɛ Wuranda jamana la Bokar Tarawele min ye tusiw ye ka fitinɛ jugu k'a wuli siya fila ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn fa maa 100,000 o de ni kɛnɛ karabara o tun b'a fɛ k'o kelen in de kɛ Kidali mara kɔnɔna na a ti ɲɛ sɔrɔ ka burudamaw ni camancɛlamaw ni worodugubaw n'u bolo ja yɛrɛ an ka jamana a ti ɲɛ sɔrɔ fiyewu Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ye a ye Wuranda jeni cogo min na a tun ye ŋaniya juguya min siri sen kan k'a bɛna tasuma don Mali kɔnɔ Ala ma sɔn Bokar Tarawele yera Bokar Tarawele fura bɔra ka woro ɲɛma a kɛra malo panparanpa ye min ye Faransi ye dɔwɛrɛ t'a bolo bi o de ye maloya ye a t'a dɔn a b'a sigi yɔrɔ min na a t'a dɔn a b'a jɔ yɔrɔ min na wa min ye kuma yɛrɛ t'a dabilen ko ye hakilina mana jigin ni min ye sa a b'o de ta ni ka Mali buruja min ye colonel Ablaye Mayiga a ko Emmanuel Macron a k'a to a ka danajuguya a k'a to a ka hinɛbaliya a k'a to u y'an mara o ye tiɲɛ ye o tun ye kunu ye hali bi ni mara hakilina bɛ u la k'u ko b'u kunkolo kɔnɔ o banna pewu mara o banna dɛ o banna pewu Faransi ye jamana ye cogo min na Mali ye jamana ye Faransi ka yɛrɛmahɔrɔya b'a bolo Mali ka yɛrɛmahɔrɔya b'a bolo anw ti bara bilen jɔlɔkɔ ti don an kana bilen bolo ti bisi an bɔ la bilen pewu sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele min ye colonel Ablaye Mayiga a ko u tɛ fɛ ka Faransi ye ni ɲɔgɔnna kuma la ka Mali sɛgɛrɛ nin ka k'a dan ye ne nin ma k'a dan ye a sigilen tɛ fɛn o fɛn kan Bokar ko bɛɛ bɛ bɔ nin ko in na dɛ ko sabu an t'an kɔma sigi mɔgɔ ye an t'an kama jigin mɔgɔ ye an b'a dɔn k'an bɛ min na o de ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko siyaw bɛ ka bila ɲɔgɔn na Mali la nkalonfin siya bɛɛ ye kelen Mali ɲɛmɔgɔw bolo siya bɛɛ ye kelen Malidenw bolo maa minnu bɛ ka tiɲɛni de kɛ Mali gouvernement bɛ ka wulikajɔ k'olu de nɔfɛ wa n'u sɔrɔla u tɛ to yen k'u da k'u kan tigɛ foyi tɛ bɔ a la wa dɔrɔdila mɔgɔ o mɔgɔ n'i wulila k'i jɔ k'i bɛ kuma i kan ka fɛn min sɔrɔ bɛ da i kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka jamana ye Bokar Tarawele k'a kɛ batɛmɛsira ye k'a buruja o banna pewu min ye Faransi ye sa o tuma jamanakuntigi k'a bila a ka minɛn kɔnɔ a k'a to a to kɔrɔ ka di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbiya ale ka sɛbɛnni don Mayimuna Dunbiya ka fara Soir de Bamako maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye Soir de Bamako bila ne bɛ Nouvelle Horizon ta n'i ye Nouvelle Horizon ta maa min ka wulikajɔ n'a ka magan don o de ye Demba Konte ye Demba Konte ko min ye M5 RP ye ko to sira tɔ kan k'a gan dɛ M5 RP kura ni a bɛ wele ko M5 RP Mali kura ko u t'a fɛ k'u ka hakilina n'u ka tɔn ni k'a sigi bɔlɔ kelen kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ o ye laseli dɔ kɛ n'o ye communiqué ye ka bɛn kununko utukalo tile gale ma san 2022 o y'a jira fana k'a fɔ o ni don kibaru tilamow kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sini araba o araba ni kunbɛn kɔni n'a sigila sen kan i b'a ye k'a fɔ hakilina damadɔ bɛ u la u y'a jira k'a fɔ olu ni camancɛla fangabolo ɲɛma n'o Dr Choguel Kokala Mayiga ye olu n'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u kun tilennaw tɛ kelen ye tugun hali n'a sɔrɔla u farala ɲɔgɔn kan ka Elhaji Birin Boubacar Keita Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga ni k'a dafiri ko nka ko bibi in na olu ni Dr Choguel Kokala Mayiga k'u n'u kun tilenna tɛ kelen ye ko wa ko laɲini min bɛ olu bolo u ye kɛlɛ in daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakilina min ye k'u b'a la k'o hakilina in sira k'o b'a la k'o de taama o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye mara kɛcogo juguya ye min ye dunko juguya ye kiiri a ka sigi bɔlɔ kelen kan fantan ni faama ko man ka ye kiiriko la min ye filameri ye o ka kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ u taabolo ye o ye wa u ye Ibrahim Boubacar ka fanga Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga kɛlɛ k'a sabu kɛ o ye wa ko bibi in na o taabolo ninnu caman bɛ yen ko majɛ bɛ a la ko wa ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye k'a y'i kɔ don M5 RP la olu ka jɛkulu la wa olu fana caman bɛ yen u bɔra M5 RP kɔnɔna na k'a sabu kɛ u t'a fɔ ni u kun tilenna k'u tɛ kelen ye min ye maa ninnu ka laɲini ye n'o ye M5 RP Mali kura bolofara ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla olu bɔra M5 RP kɔnɔna na bibi in na o kɛn bɛ ka fɛn min fɔ ni k'a juguya o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a sugantila k'a kɛ camancɛla fangabolo ɲɛmaa ye ko hali
sa ko ade kembe ka mi comité stratégique M5 RP to ala ko nyama ya bulon ta mega khalifa ala ko korofon no tabulo ko kuma nga ke chuwa shikilina mi na ma ya ga fu ibora joro dola e su gandila ga bla joro la mi ngafsa noyi ma woro be munu ngoni no ni joro ngaga e kango latma uluma ma munu vara la nyanga no be na ni conference de presse ni ga sigi senga jini ni ya ta ka laje umau mi Mohamed Ali Ebatiliye kata se kajatu suma ni ya laje mi shomaro esi sokoye moribo sidibe nunu bela jile ne fara kata se kunuma sidibe ma nunu bela jile ne fara men nyanga ka jira ga fo nu ka duzuma kasajira odu ka duzuma toro ono jira conference de presse no e dongi borot lamo weleli e kutada utloka abara nunu bela jile be na ke ka be shinima wa mi ye shini kle boliye kata sa abilima mi ye conference de presse ya anasigi singa wala ni chama be ubolo no de Dr. Sugal Kokala Maiga abe joro mina ko jore ko aka fale aka joro aka wuli ka bo provincial joro la ninga khalifa ma warala ko bawu olu kun jigi damba ka fo kana manufu fara yonga ko ka ko bibi na niya ta ka laje hakilno ni tabulu munum be ala abe jama abu fara li ko fo wa o misalia ko suruma ko be M5 RP konnana wa olu kan njeguli no M5 RP malikurai oni M5 RP doy utekele ngoi wa M5 RP malikura hakilna munum be ula ani jamana joli wala min be ula ko ni be na ke sabuye ni ka o de sinzi ga tafe wa ni ya ta ka laje mi ye fasiri ke ba no ye demba konte ko shogal ko kala maiga tama joro fonga blo nyama ko yale makabe na bo ni joy ngonna na wa bawu ata mi ye ni ma ko fele nunu ye ani nunu de jana ni ga kelo ke nyawe olu de janvasri eligible ibrum bogar ke ta ga fanga akama wa ni ya laje fana ma munum be no luk me eligible bogar ke ta nofe no e mouvance présidentielle ya doni gama ni bela jele inde kembe ka shogal laje ni nyamunu ye wa ni ma kura nunu vara tara faro jama kuluga no e politique manu nuye ko yale ma ko fanga ko a wuli ga jo ka bina ko Dr. Sugal Kokala Maiga lawa ina ngali bo me kake ni ngu ya sabai na ya sama ga nouvelle horizon kon na demba konte aka fasiridu bordrawre ali bibe komina o banfo nebe ntika dongo kura le flambeau sebenigala no ye kade bordrawre ako esigay mali e faso mali ba bordrawre ko mali te fantan jamana ye bordrawre minye marako juwa ye o de mali bla ko fe ba fa ko sin dondo sebenigala ko ako ni mali laje ala ye mali ben sigiro mi ma dugujugoro nafolo mbe mali bolo Bogotaro ala ka dimondo bogotaro ni ya laje ko fen bantate muna mali be ke segen bato jamana nyingali muna mali be kofe bogotaro ko akli jagabo baliya do barake baliya do sebenigala ko ako segali do karani ga jabi do boko di jemama ako mali dugujugoro nafolo fe mumbe ambulogoro ni ala ya dama bogotaro ki baye ka fo mali dugukolo asoson be tew bogotaro fon fembe ki ba nyini na fasoro sala abedda silime mali dugukolo la ngela ko ako ka ko flaga fen dola ako farafina tlebi en fanfe jamana munun be bogotaro ibaye ka fo kori mali koni alebi joro galila kori senena bogotaro o jabi nogoboro kumana ako fenema teme ka boy ako minyi sanuye bogotaro ibaye ka fo farafina tlebi en fankelena mali bi ni jojoro flanana ako mali jugoro la fale be tetetew ako min koni anka jamana ibaye ka fo ali ni sanumbo minanta ambulo gannansara munun be anulu be baraka ɲɔgɔn la olu ka minɛ minnu bɛ ka sanu ba u kan ka nafolo mun sɔrɔ an ka jamana ye mɔgɔ tɔrɔ n'i y'a lajɛ ko tɔrɔmɛnw bɛ sɔrɔ ka bila an ka wagande kɔnɔ min ye sefa wari miliyari 200 bɔɲɔngo mɔgɔ tɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko hali bi ko baara tɛ ka k'a kɛcogo la nun tɛ ko ka dɔgɔn fo ka damatɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye o sanu bɔ minnu bɛ ka kɛ bi mali kɔnɔna na maa minnu tan bɛ o baara la ni ka dɔ bɔ baarakɛbaliya la o bɛ t'i jɔ maa ba 15 bɔɲɔngo la a k'o fana ka dɔgɔ maliden hakɛya mun bɛ yen min ye denmisɛnw bɛ ka t'u yɛrɛ fa kwaji sanfɛ min ye an ka jamana ye baara bɛɛ a tɔ tora ɲɛmɔgɔw ko hakili jagabɔ minɛnw ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a la sɛgɛsɛgɛli baara mun bolo dɔra bɔgɔri i tulo kɛrɛbɔ sigi a tɛntɛnna ni k'a woloma ni k'a lajɛ bɔgɔri tɔrɔ de sɔsɔli tɛ min na tani ka segin tɛ min na o tuma min ye mali marabolo caman bɛ yen buguni kajolo kangaba kayi keɲeba kidal yanfoyila ko nin bɛɛ dugujukɔrɔ de falen don tewu a ti bɔ ka ban yɛrɛ wa min yɛrɛ min jamen tulo ye kajolo buguni o y'anw ka marabolo ye o ma tɔ ti ka marabolo ya e bɛ tɔ tigɛ ka bɔ maliya la ayi n bɛ bɔ yen de n bɛ fɛ k'o de f'i ye n bɛ bɔ yen de i bɛ bɔ yɔrɔ min na wo
ani maa wɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛɛ de ye Mali kelen. Ayiwa i ye yɔrɔ wɛrɛ minnu fɔ jama ma ko fɔ ye dɛ jama ko fɔ bɛ anw ka marabolo de kɔnɔ. Kidali wo Kayi wo a bɛɛ ye Mali kelen de kɔnɔ ye. I b'a fɔ de ko an ka Mali bɛna diya wala n'o tɛ. An bɛ sanu in bɔli de la nafa ye t'a la. A bɛna ye o. O kɔrɔfɔ de bɛ yen. A bɛna ye. Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ minnu kɛra maa hakili juru caninenw fɛ maa minnu bɛ yen n'o ye géologue belebelebaw ye dugujukɔrɔ nafolo a tɛntɛnni a hakɛya dɔnni Bɔkari Tarawele o kɛn bɛ k'o dɔn k'o dɔnna kari o ko min ye sanu ye o tɔni 1,000,000 o tɔni 1,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko Bɔkari Tarawele n'i y'o lajɛ min ye tɔni miliyari 10 ye Bɔkari Tarawele o ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bɔkari Tarawele ko de bɛ sɔrɔ Mali dugukolo la 10 milliards de tonnes. Jamana in kɛra fɛn ye a mɛnna. Subhanallah. Bɔkari Tarawele a ko sarada la a ko miliyari 1 bɔɲɔgɔnko ka taa bila 1,360,000 la Bɔkari ko o nɛgɛ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i kilo kɛrɛbɔsigi o de Kita Narena ja nɛgɛ bɛ Kita ani Narena. E m'a faamu. Nɛgɛ. E m'a faamu halisa. Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye jaabi wɛrɛ mun bɔ a ko min ye tɔni miliyari 1 ani 500 bɔɲɔgɔnko ye bɔkisiti la Bɔkari Tarawele ko bɛ Kayi Kulikoro Segu Sikaso sɛbɛnnikɛla ko tuguni Bɔkari min ye manganèse ye Bɔkari ko tɔni 13,000,000 Bɔkari Tarawele ko bɛ sɔrɔ Ansongo Kayi Ansongo ni Kayi manganèse Bɔkari Tarawele hali bi bɛ ko minnu ma ban a ko min ye maribu ye Bɔkari Tarawele ko tɔni 1,100,000 min bɛ kɛ ka karo dilan i bɛ maribu dɔn gabakuru sugu dɔ de don gabakuru mana tɛ gabakurun tɛ Bɔkari n'a kɛra ka fɛn o fɛn dilan fo bilali ka buru fiyɛ. N ko jamana in kɛ bɛ fɛn ye koyi. I bɛ seli cɛni yɔrɔ dɔn. Min ye gouvernance ye dɛ o de kan ka yɛlɛma. Seli cɛni Bafula bɛ yen kulo kulu bɛ yen yen bɛɛ de mariburu ye. Ayiwa. Mali kɔnɔ yan kɔni. A kɔrɔfɔ filɛ nin. A kulu i b'a lajɛ fini ye dan. Bɔkari Tarawele a ko min ye kɔgɔ ye kɔgɔfin Bɔkari Tarawele ko o tɔni 53,000,000 ye. O b'a la ka bɔ de fɔ o bɛna dugukolo in kan yan. Kɔgɔfin. E min ka ɲi hala kibaru Bɔkari Tarawele a ko hali bi bɛ ko minnu ma ban a ko kalikɛri Bɔkari Tarawele o tɔni 60,000,000 o bɛ Bafula bɛ tuguni Anbori Nioro du Sahel a ko hali bi tuguni min ye phosphate ye Bɔkari o bɛ Telemsi o 1,20,000 Bɔkari Tarawele min ye hali bi Kidali marabolo kɔnɔna la Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Zeng Kayi Sikaso o fana dasilen bɛ yen. Bɔkari Tarawele e ye faamuyali kɛ sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko Bɔkari Tarawele hali bi min ye GPS ko bɛ Tesalinto de dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn n'i ye siɲɛ fɔlɔ ye k'o to a mɛn GPS Bɔkari Tarawele min ye géologue ye o k'o ɲɛfɔ an ye Bɔkari Tarawele ko dasilen bɛ Tesali tan Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ tuguni a ko uranium o tɔni 15,000 wa o bɛ fan jumɛn fɛ fɔlɔ Kayi Gao Kidali i ye Faransi ka wulikajɔ kun ye uranium bɛ Niger o bɛ bɔ ka taa minɛ o tɛ taa Faransi a bɛ taa Faransi n'a fɔra ko yen bɛ anw ka dugukolo kan yan anw tɛ hɛrɛ sɔrɔ o kɛlɛ bɛ kun dɔn a tɛ t'u ta la a si dɔnna wa u ka taa ka bɔ an da la Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sanu ni nɛgɛ ka taa bila fɛn wɛrɛ la olu tɛmɛnen kɔfɛ a ko an bɛna se taji ma n'o ye pétrole ye a ko Mali dugukolo kan pétrole dingɛ 5 o de sɛmɛntiyara Bɔkari k'a ye k'a fɔ ko pétrole mun bɛ yen Bɔkari Tarawele an b'a bɔ o ka bɔ fo ka litiri kɛ dɔrɔmɛ 2 ye Mali kɔnɔ e y'o jigi kojugu dɛ a bɛ yen de o an b'an kɔ a la k'an mɛn a la a bɛ yen anw tɛ mobili usine o fɛɛrɛ ka tigɛ ka a bɛ nalen o foro taji b'anw fɛ yan mobili bɛ dilan yan baara ma ban forokura daminɛ wabɔ ye Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko pétrole dingɛ fɔlɔ mun bɛ yen o ye bassin de Tawudeni ye Bɔkari Tarawele min ye i b'a ye k'a fɔ bassin de Tawudeni Bɔkari Tarawele ko taji ko tɛ bɔ ka ban ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Garabin de Gao ye o kuma ko taji bɛ yen bassin de l'huile Médane taji bɛ a tɛ bɔ ka ban bassin de Tamasan Bɔkari ko fana bɛ bɔ a tɛ bɔ ka ban min ye fosse de Nara ye ko yen de Mali yɛrɛ nunjuru ye Mali yɛrɛ pétrole bɛɛ la dɛ Naran dingɛ dɛ ko de bɛ bɔ o de ka ca n'a bɛɛ ye e bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ sisan n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i ma terroriste ka wuli ka jɔ ye nin zone kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔ o tɛ ka wuli u kun fɛ dɛ wa Faransi an t'i fɛ han i bɛ taa ka bɔ yan walayi k'u tigɛ ja yira Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko
a ko mangan bɛ Mali de la an bɛ don min na ko bi Bɔkari k'a bɛɛ de filɛ n'o ye nafolo ko mankan ye Bɔkari Mali ɲɛmaaw an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni k'a dɔn min b'an ka dugukolo jukɔrɔ an kan ka min kɛ sini ma Bɔkari ko maa tɛna mana biri an ɲɛna bilen koyi Faransi wo Bɔkari ka taa bila maa wɛrɛ la wo ka Malidenw bolo tunami ka dan kɔ k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka taa n'a ye k'a bɛ to Malidenw de ta la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le flambeau kɔnɔ k'ade ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Amɛdi fan fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔkari Tarawele mbala cogo bɛ di ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Kayima de ND o don Kayima de ND nin ye De Samake nin ye a ka fasiri ye De Samake ko yalima ko jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw n'o ye jamana marabaaw ye bi in na ko yalima k'u b'a la ka mun kɔnɔ min ye da dumunifɛnw sɔngɔko ye n'u t'a la ka ɲɛsin u ma dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ donna dugujɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ de bɛ fara fɛn bɛɛ sɔngɔ kan n'i taara sugu la o dɔ fara an bɛ nafɛnw sɔngɔ kan n'i donna mobili kɔnɔ yɛrɛ ka bɔ fan dɔ fɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ o a bɛ fɔ i ye ko kabi sisan dɔ farala transport sɔngɔ kan n'i ko i bɛ bɔ yɛrɛ faaba kɔnɔna na k'i kunda i taa yɔrɔ yɛrɛ kan i bɔdugu kan dɔ fara an bɛ transport kan ko yalima jamana ɲɛmaaw u tɛ fɛɛrɛ kɛ waasa dɔ bɛ se ka bɔ jamanadenw ka gɛlɛya la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye De Samake ye a ɲɛsinna a y'i sinsin fɛn min kan o de ye sukaro ye ko n'i wulila sukaro ɲinili kama min ye sukaro ye depuis a sɔngɔ b'a la ka yakubaya fo ka taa se 100 ma kilo kelen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɔra 100 na ka se 150 ma ka b'o la ka na 160 ka b'o fana na ka na 170 ko yalima n'i y'a ta k'a lajɛ bi in na min ye sukaro bɔrɔ 50 kilo ye o kɔni o taa mi jɔ fo 80 ɲɔgɔn ko la n'i y'a lajɛ min ye sukaro ye o kɔni a dunni sɔɔni e ko maa caman t'a ye ka haramu wa min ye sukaro ye a gɛlɛyalen don wa sɔngɔ yakuba ye n'a ta o ta bɔra butiginin caman bɛ yen olu caman kɔni bɔ mɛ sukaro feere la fɔlɔ koyi yanni a sɔngɔ a ka jigin n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka nin sɔngɔko gɛlɛya ye min ye an ka buru gosilaw ye e ko olu fana kun t'a fɛ ka baara bila kɛ wa bawo u ye lajɛrɛ dɔ kɛ ka bɛn juillet kalo tile 28 tɛmɛlen ma san 2022 u kun y'a laɲini k'a fɔ min ye kununko utukalo tile gale ye ka se bi tarata ma utukalo tile 2 san 2022 k'u na baara bila kɛ o baara bila hali n'a sɔrɔla u ma kun jɔnjɔn fɔ a la min ye dagarantilu olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin buru gosila ninnu u y'a jira k'a fɔ k'olu jamana ɲɛmɔgɔw kun bɛn bɛ bɛnkan min na ko caman bɛ k'u ma bɔ a sira fɛ hali n'a sɔrɔla boulangerie caman kɔni bɛ yen k'a minɛ kununko la ka na bɔgɔ bila olu ma gɛrɛbu ye olu ma se k'a ko dɔn ni k'a ta k'a don bala bawo u m'u ka baara ni k'a lajɔ a ko kama bawo min ye laɲini ye o de tun ye k'a minɛ kunun ka se bi ma ko buru tɛ gosi jamana seleke 4 kɔnɔna na min ye boulangerie dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ jɔnkwala u bɛ tɔn in kɔnɔna na ko nka ko min ye nin baara bila ye jamana bɛ dankan min na sisan ko ne janto ma kɛ k'a kana taa wolo fɛn wɛrɛ la o kɔni y'a t'olu kɔni ma se ka baara ni k'a sɛmɛ u y'u ka baara ni ka to ni a ye ka tila ka min ye buru gosi ye k'o baaraw ni k'o boloda n'i y'a lajɛ kokura min ye docteur Joel Kokala Mayiga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka da dumunifɛn ko ma ani min ye an ka usine ko ye min ye suraka finman ye k'a ka fɛɛrɛ kɛ joona min ye an ka sugubulonw ye sugu kɔnɔminɛnw o sɔngɔ bɛ jigin cogo min na min ye prix ko ye dansigi ka kɛ a la maaninfinw min ye feerekɛlaw ye a kana kɛ prix min ka di ye i b'o sigi i ka butigi kɔnɔminɛn kan walima e y'a dɔn fɛn min n'a bɛ fɛ ka dɔgɔya sugubulon kɔnɔna na e na t'o ta ka t'o mara fan wɛrɛ fɛ ka to k'o den ka bɔ dɔɔnin k'i ɲɛnɛ prix d'a kan o taabolo min filɛ nin ye k'ala nafolo n'i y'a fara ɲɔgɔn kan diinɛ yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la a tɛ nafa kɛ bawo min ye nin sɔngɔ yakubaya kɛba ninnu ye u kɔni n'u ma hinɛ jamanadenw na ka taa se jamana yɛrɛ marabaaw ma olu ka fɛɛrɛ kɛ ka dansigi kɛ nin sɔngɔ yakubayali la bawo min ye jamanadenw ye u sɛgɛnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɔra embargo kalo 6 kɔnɔna na embargo maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲinɛ ko yalima k'an kun b'an ka to embargo kɔnɔ badabada wa bawo k'an t'o kɔnɔna na ko caman bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw kun kɛn bɛ k'u wasa don a la nka kabi embargo wulila ka bɔ jamana faso Maliba da la i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ kolon caman kɔni ci la ka jamanadenw ni k'u fifa o dɔ bɛ tali kɛ da dumunifɛnw sɔngɔko kan o dɔ bɛ tali kɛ tajiko kan o dɔ bɛ tali kɛ hali an mago ɲɛ fɛnw bɛ an mago ɲɛ o bɛ se fɛn o fɛn ma ni nafolo kɔni bɛ bɔ ka don a ko da fɛ i kɔni diɲɛ don o don n'i ye fɛn dɔ san bi sɔgɔmada in na yanni wuladafɛla cɛ n'i ko i bɛ taa sigi k'o fɛn kelen san tuguni i y'a san sɔgɔmada prix min na i b'a sɔrɔ dɔ fara an bɛ a kan min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u
k'u kɔfilɛ jamanadenw na nin wula sɛbɛ min n'an y'a sama ka bɔ Kayima de ND kɔnɔna na Den Samake a ka fasiri Bɔkari Tarawele Den Samake folen kɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona le rassemblement sɛbɛnnikɛla n'o ye Karan Danbele Bɔkari Tarawele a ko adamaden tani bɛɛ lajɛlen kana to saya waati ye Bɔkari Tarawele min ye ɲumanya ye Bɔkari Tarawele ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ baara ɲuman ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ faso kanu Bɔkari Tarawele ko a ɲinini bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Karan Danbele Bɔkari Tarawele a kɛmɛ ka belebele dɔ maana sɔgɔmada in na n'o ye ingénieur classe exceptionnelle sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali mago bɛ cɛba minnu na a ko ye ni cɛba dɔ ye n'o ye Mamadu Naman Keyita Bɔkari Tarawele a ko faso kanu b'a la Bɔkari Tarawele a ka sigida kanu b'a la jamana bɛɛ lajɛlen kanu b'a la a ko ka kalan kɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ingénieur ye ka bɔ ka kɛ travaux publics Bɔkari Tarawele avec mention bien Bɔkari Tarawele ko Ala t'o latigɛ bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye san 1993 o baaraw bannen kɔ ka bɔ yen Bɔkari Tarawele min kɔni ye baara caman a y'o boloda fo ka taa bolo donnen don foroba baara la a donnen foroba baara la jamana ɲɛmaaw olu y'u sigi sa ni k'a lajɛ ni k'a ka hakilina n'a bolo nɔ lajɛ Bɔkari Tarawele ni k'a ta k'a kɛ directeur national des routes ye san 2015 a kɛlen k'o ye Bɔkari Tarawele jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kɔnɔna la Bɔkari Tarawele hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman minnu bolodara ni ka Mali sira caman dilan sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamadu Naman Keyita Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ale jɔyɔrɔ bonyara la fo k'a tɛmɛ a ko kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye Bamako Kulikoro siraba in k'a lajɛ siman ni cɛncɛn minnu kan ka k'a la Bɔkari Tarawele bɔgɔ sugu mun bɛ yen ni k'i jɔ k'a lajɛ sira yɛrɛ ni fɛn mun ka kan Bɔkari Tarawele ko a bɛ sin k'o ɲɛfɔ yɔrɔnin kelen sabu a ka ingénieuriya Bɔkari Tarawele k'a ma sɔrɔ min ye sunɔgɔ la dɛ a sɔrɔla kalan nin kɔnɔna sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Mali ale ni Laginɛ o frontière la min ye sira mun dilanna ka se k'an kalanso ɲɔgɔn na Bɔkari Tarawele k'o sira in k'a lajɛ sira in a bɛ se ka dilan ni danganiya minnu ye i b'a ye k'a fɔ a ka dugu n'o ye Sikaso ye o échangeur k'i b'a ko Mamadu Naman Keyita n ko n'i bɛ yan i b'a fɔ i bɛ Bamakɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la Sikaso yɛlɛmana sisan ni i famana Sikaso ma ni donna sisan i bɛ ɲininkali kɛ k'i bɛ yɔrɔ jumɛn Bɔkari Tarawele Bamakɔ ncini ko bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a sababu bɛɛ bɔ dɔ la i b'a fɔ ko sababu ɲuman Mamadu Naman Keyita Bɔkari Tarawele ko n'i ko i b'i da don a ka baara kelenw bɛɛ la Bɔkari Tarawele tile kelen tile fila t'i bɔ a ko min kɔni ye sira ye Bɔkari Tarawele ale de bɛ sira kɔni k'a kɛcogo ɲɛfɔ sira dilannaw ye Bɔkari Tarawele bɔgɔ min kan ka kɛ sira kan cɛncɛn mun kan ka kɛ yen siman mun kan ka kɛ sira kan jiboli siraw kan ka bɔ cogo minnu na Bɔkari Tarawele ko dɔnniya de bɛ a la a ko jɔyɔrɔ min filɛ nin n'o ye directeur national des routes ye a ma da bɛɛ lajɛlen kama bɛɛ lajɛlen man ka bila a la maa minnu kan ka bila a la sabu jamana nimayɔrɔ belebeleba don n'i ko jamana i b'a fɔ ko sira Bɔkari sira ko tɛ tulonkɛ ko ye Bɔkari Tarawele ka adamaden bɔnɛ nin na k'i b'a fɔ ko siraba ni k'i ka diɲɛlatigɛ taabolo k'a lanɔgɔ i b'a fɔ ko siraba Bɔkari Tarawele min ye sira ye k'a fɛrɛ min ye sira ye k'a jɔ norme kɔnɔna la a ko maa de kan ka bila a la maa min b'a ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ ko ingénieur ka ca nɛ nka ingénieur ka ingénierie o de ye Mamadu Naman Keyita ye Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko a ma da o dɔrɔn ma koyi a ko k'a to faso ka baara la a ma ɲinɛ a bɔyɔrɔ kɔ koyi n'o ye kangaba ye ni kangaba fɔra i b'a fɔ ko Karan Bɔkari Tarawele min ye Karankaw ye Bɔkari Tarawele k'a y'i kɔfilɛ u la Karankaw mana wuli tile Bɔkari Tarawele mana wuli su bɛɛ lajɛlen ko k'u ka den n'o ye Mamadu Naman Keyita ye a y'a kɔfilɛ Karan na Bɔkari Tarawele kan ka fɛn fɛn ta ni ka Karan sɛgɛrɛ o tuma ko si ma kɔli sɛbɛnnikɛla ko n'i ye o kɛtaw lajɛ o dɔ o ye dɔgɔtɔrɔso ko ye o dɔ ye ka taa ni ji ye o dɔ ka taa ni Bɔkari kalanko ye Bɔkari o dɔ ye mun ye o de ye min ye maakɔrɔbaw olu ka hakilina ye fɛn minnu ye min ye denmisɛnninw ka hakilina ye fɛn minnu ye musow mago bɛ fɛn minnu na nafasɔrɔ sira baaraw la ɲɔgɔn dɛmɛ maa minnu bɛ ka dɛmɛ nɔfɛ Bɔkari Tarawele maa minnu bɛ n'u dɛsɛ bɛ maa minnu bɛ kɔnɔnafili kɔnɔna la Bɔkari Tarawele ko foyi tɛ ni Mamadu Naman Keyita n'a bolonɔ dɔ ma se a ka dugu kɔnɔna la maaw mana wuli su maaw mana wuli tile ko bɛɛ lajɛlen ko k'u ka den kelen n'o ye Mamadu Naman Keyita Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko jamana ka baara kɛrɛfɛ Bɔkari Tarawele ko maanifin dan y'i se waati min na ni Ala y'o latigɛ foroba baara la Bɔkari Tarawele ko waati selen o tuma min ye jamana ɲɛma u ye yɛlɛma don kow la a m'a sigi k'a bolo fila da sen kan koyi a ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ ni ka ONG dɔ sigi n'o ye ONG ASO Plus ye ASO Plus Bɔkari Tarawele ko ONG belebeleba don an ka jamana in kɔnɔ min jabalaba bɛ kana jigi la Bɔkari Tarawele o ka baara ye mun ye o ye baɲumankɛ baaraw ye an ka jamana yɔrɔ caman bɛ yen k'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ tara ni ka
ye sɛgɛrɛ ala ni Mamadu Nama Keita ale ka wuli ka jɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko hɔrɔnya a ko danbetigiya a ko min ye yɛlɛmisɛn ye k'i bɛ se yɛlɛ la dɛ nka ka yɛlɛ ka tɛmɛ Mamadu Nama Keita kan k'i na wele ko fɛn wɛrɛ Bubakari Tarawele min ye maa ta dimine ye Bubakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ka baara kɛ ka tila ka baara yira maa wɛrɛ la ŋaniya ɲumanya kɔnɔna la Bubakari Tarawele an bɛ don min na ko bi ko ninnu ye bibliothéque de ye Mali man ka ɲinɛ maa minnu kɔ Mamadu Nama Keita jamana bɛ kundama min na an bɛ don min na ko bi Mali gouvernement Bubakari Tarawele k'u kan ka wele de bila a ma joona joona sabu transition bɛ hakilina minnu na n'o ye baara kumabaw ye ka se ka Mali b'o dingɛ jugu kɔnɔna la cɛba mun kan ka wele ni ka kɔfilɛ kɛ a la Bubakari Tarawele ko o dɔ ye bi Mamadu Nama Keita ko n'a welela Bubakari Tarawele ko an sigilen bɛ ko minnu kan fɛn minnu balannen bɛ k'a bɛɛ bɛ tɛmɛ ka bɔ yen sisan a bɛ wele Bubakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye karankaw ye u ye médaille ta ni ka d'a ma a ko o ye dugudenw ka médaille nka jamana yɛrɛ fana médaille d'a ma n'o ye chevalier de l'ordre national san 2019 Bubakari Tarawele k'a sababu kɛ a ka faso kanu a n'a ka baara ɲuman ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le rassemblement kɔnɔ Kana Danbele ale ka sɛbɛnni don rassemblement mɔgɔw ka fara fasirilikɛla kan an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko 22 septembre 22 septembre maa min ka fasiri ye nin ye o ye Seydou Jamutene ye Seydou Jamutene ko k'an ka taa Kalabankɔrɔ kapu la dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dɛfu min n'o jaabiw bɔla ka bin jumajan tɛmɛlen n'i y'a lajɛ 100 sara la 47 olu kɔni de y'u ka dɛfu sɔrɔ ka bila dufa kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don wa bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya ni sewa bɛ ɲɔgɔn na wa n'i y'a lajɛ centre d'animation pédagogique min n'o filɛ nin ye Kalabankɔrɔ o ɲɛmaaba n'o ye Adama Bengali ye ko a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o ma kɛ sabu ye ka académie ni k'a bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa Kalabankɔrɔ kɔnɔna na n'i y'a lajɛ min ye maa minnu a fɔ centre minnu bɛ yen n'o centre d'animation ye olu kɔni min ye centre d'animation minnu n'o bɛ Kalabankɔrɔ kɔnɔna na o bɛ taa 6 la nka min ye Kalabankɔrɔ ta ye ale kɔni wulila k'i jɔ ni sara fɔlɔ ye tɛ fari min ye 100 sara la 45 a n'a kunkanfɛn 18 o kɔni olu de y'u ka defu sɔrɔ ni somaw n'u bɛɛ lajɛlen fara min ɲɔgɔn kan ni ka se ka muguri ni ka o fari da n'i y'a lajɛ min ye académie d'enseignement de Kalabankɔrɔ ani centre minnu n'olu jaso mɛ ɲɔgɔn na n'u bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen kɔnɔna na o dɔ bɛ tali kɛ centre d'animation pédagogique min n'o filɛ Kalabankɔrɔ ta bɛ o la ka taa se centre d'animation pédagogique de Bagineda ka taa se centre d'animation pédagogique de Welesebugu Wɛnzɛndugu ani Sirakɔrɔ Megetana n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye Kalabankɔrɔ centre d'animation pédagogique ye dɛ o de kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye wa wuli ka jɔ a sababu ye maa min ka cɛsiri ye i n'a fɔ n datula a la cogo min na o ye Adama Bengali ye ale kɔni sugandila kɔsada in na k'a bila kapu in kunna Kalabankɔrɔ o ɲɛmaya talen kɔ ka kalifa a la a ye cɛsiri suguya bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ san o san an bɛ kulo k'a fɔ min ye defu sujet ye k'a ye fuite kɛ min ye bolofara wɛrɛ minnu bɛ n'o bɛ ɲɔgɔn da n'o ni defu bɛ tɛngu ɲɔgɔn na ko an b'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sujet ye fuite kɛ nka Kalabankɔrɔ kɔnɔna na bi ɲinɛ ha ka jan Mali yɛrɛ seleke 4 kɔnɔna na nka bolofa bɛ fɛn min kan kosɛbɛ o de ye Kalabankɔrɔ centre d'animation pédagogique ɲɛmaa ka wuli ka jɔ ye min ye Adama Bengali ye a ye wuli ka jɔ caman kɛ waasa o kɔrɔfɔ min ni maaninfinw bɛ hami n'a ye min ye lɔkɔlidenw ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka examen sɔrɔ n'o ye san kuncɛli ɲɔgɔndaw ye ka taa sɔrɔ bisibasa ma don a la ɲagamili ma don a la wa n'i y'a lajɛ n'i y'a ye fana k'a fɔ lɔkɔliso dɔw yɛrɛ fana ye san burusa kɛ i n'a fɔ école Andara ka taa se Yusuaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛnkun bɛ Kalabankɔrɔ kapu de la wa min ye ɲɛmaa fana ye a ka wuli ka jɔ n'a ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ nin bɛɛ lajɛlen ma Adama Bengali n'i y'a ta k'a lajɛ min ye master ye n'o ye fɛn détenteur de master 2 en action artistique et culturelle o bɛ a bolo a y'o sɔrɔ an ka conservatoire min filɛ nin ye kuluba yɛlɛyɛlɛnda in na ye n'o ye art et métier multimédia balafasɛgɛ a y'o sɔrɔ yen san 2013 wa n'i y'o fana lajɛ a ye kalan wɛrɛw kɛ min n'o bɛ institut de formation des maîtres ni ka o kofɔ a y'o walantɛ k'o saalo k'o bila a dufa kɔnɔna na Seware kɔnɔna na wa n'i ye nin jeune cadre in lajɛ a bɛ wuli ka jɔ la a ka wuli ka jɔ Kalabankɔrɔ kapu kɔnɔna
konnana bela jelen ngeme ka do wa mi diplôme wore ayo fana salo mi be géographie ni ko fo no géographie imani ayo fana salo flagila ko bla adufa konnana adama bengali akoni ayo wuli ka jo chamange na manya ka fo mi on ga chama do fanga nyamae no e colonel asimi goita e akelenga wele bla demso nga jegluma ka fo unyana adoni ngama kuluba pale gwakorla la ka fo ko nale ko nga bara jengena bro ko demsala ko de mujo ujoro la wa abe jira fana ka fo demsala ga munu no lube faso mali ba ko nana ko lu ma jo akokoro ka deme aka bara la o doye adama bengali ale fana tege ngoni mbese ka shi alabi abala ka bara minge bara ingoni akoni ajabu bola ka ba wa mi ye defu ye nyine nzanda al nasrullah ka ministry yere wuli ka jo bake no ye madame Siribe Dede Ousmani ale koni no ye ministre de l'éducation nationale ay bara cha mange mi ye faisait sujet ko o ka dabla e ba kala ma ka fo nyine defu kata se bagima mo kodi de gala sujet la ange ni ya mi ba boka di doni kera la sa ngati santobo nonte doni kera de doni mbora kera fe wo klo doni mbora nga santo tabe gatrum na o jine janere nga nyina da wo mi jine ko o ko no kuma bla no ko no ngono bu yere se ka fi wallahi e kanga début sans damne ni be salle d'examen konnana e kanga abli kumulla ka fo san kunje tola nyugo ndanga ke wa nyugo ndan jabi mana bo fana mi ye to nyugo ye no lugu passer la ke ma passer akanga ke kuma suri e ngongo wati ngate ngongo be fade akala na de ni karsa ni njora nzoro she wala ni completion gala ma trimasi mana ke kana kle gana sanu ni zratikile ne kle kuraye temeniye ba ko kle kura ba no ku chesri kala fe jabana na sini yasigi besigi demzo ndisika demzo fana ga ujo rola mi directeur de capo mi no fleni kala bangoro o koni no e kala bangoro de gabuye adama bengali ale koni ngeme ka sirajira bele jilena ayi joro fa ni kala ngo sira fe wa mi lycée buyagi fadiga e o lokol do bele jilembe ma ko fole ndo bawo akero kan lokol metri ayi bara chama ni sabe mi na ya sama ka bo 22 septembre kon nana seydou jamudere aga faziridu ami tamed fanfe ni ga de gami o babe Jeka pub kaka frefon la kodon Te flécha tire flèche jusqu'à dans Bamako mungera te flécha ke umuka tomola belebele badam le Bamako tuguni wa uku famana kake ode ni so dia bela te flécha abena ka tomola kura boloda mi na la jali fete se ka foka ba jeliba bazin vaccin téléphone moto jakarta frigo congélateur ani télé zefre TV et c'est au le écran plat faut katase du terrain chama o tuma foroko langolombe aw munu mbolo ka fale na mba fe ka fala mbetana e ibe se katana e dabanani na radio Jekafo radio Nyeta radio Nasraoulé radio Liberté radio Oxygène aw kagan ka haklito février kalo tile folo katase octobre kalo tile mois ani flama san 2022 avec Bojawate ablay jabate ambe afo agani wulika joni ni fasaduma dalila kusobe ndara nana dantigal werete ula bala chogobeti bordo rawre bori bela odo akera wasa dai abe me kala kale de aywa bordo rawre jona ne bentika do odo le reporter sebenigala noye Mahamadou Kamara ako wala do be kake anga jamana kono bordo rawre abarata nama kuma ni amasigi anko bordo rawre abisonga gelama do na tawla de ako damateme wale abe she nyejibo sebenigala ko ako ni ya laje anka jamana kunama bordo rawre ko kumbeke berela ko kumbeke akilisigi konala wa ko kumbeke majigin kono ngango kile kura do bombe sisan kile in ka be fe ka ta kan bolo dane ako o kile kura nti dore o de ka ku bela jelen ke minye damateme koy ako mariage mondial baptême mondial TikTok mondial bortore minye divorce mondial ofte furusa mondiali denguli mondial afaraga
Bakari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ kɛmɛ nin fɛ hakilina juru cani tigilamɔgɔ fɛ Bakari Traoré maakɔrɔ minnu ye kunun ye kunun kɛcogo ani bi kɛcogo tiɲɛna tile bɛɛ n'a kɛcogo don nka damatɛmɛ wale Bakari Traoré o man di tile si la a ko an bɛ don min na ko bi Bakari Traoré den n'ale sɔrɔla o ye nisɔndiya belebeleba ye Bakari min ye denkunu ye a bɛ kɛ VIP kɔnɔna la a ko damatɛmɛ ko denkunu kɔfɛ min ye anniversaire ye o min ye ko kura donné a ko la Bakari Traoré ka diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen wele ni ka gâteau san ka sagaw don furu la ka sɛw don furu la ko anniversaire ko dan b'a yɛrɛ n'i ko i bɛ nin fɔ sisan o tɛna fɔ ko se t'i ye min kɛ k'o don awɔ ko gâteau sɔngɔ t'i ye ko de y'a to i sen t'a la ko n'i ma se ka saga sɔrɔ o t'olu nɔ ye o b'o fɔ ka d'a kan Bakari Traoré k'a sɔrɔ ko bɛ yen ni gintan bɛ k'a la a ko tɛ si sɔrɔ kana siga an k'an hakili t'o la dɛ Bakari Traoré damatɛmɛ wale a man ɲi min ye diinɛ kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɔɲɔw ta k'u lajɛ Bakari Traoré o ye damatɛmɛ wale dɔ fana ye finiw bɛ juru ta min ye salon bɛ juru ta sakiw bɛ juru ta Bakari Traoré pasada waati n'o sera wari min bɛ bɔ ni k'o di pasada wari la i b'a sɔrɔ a bɛɛ wari juru talen ni kɔɲɔ banna dɛ o kuma sigi bɛ kɛ sa ni ka sɔrɔ ka kasi daminɛ maa min ye denba ye i b'a sɔrɔ ɲɛ bilennen bɛ ca i b'a ko jɔrɔba ta o juruw bɛɛ lajɛlen mana ta Ahmed ninnu de bɛ wele ka t'o sumu technique u jo dɔn kɛ u ka baara tɛ de n'i welela i bɛ taa kɛ u jo dɔn dɛ u ka di wa u b'a minɛ Bakari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye pasada wariw ye ka taa bila yɛrɛ yira min ye yɛrɛ lafu ye Bakari Traoré i bɛ fɛn o fɛn miiri kunkolo kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ an ka ɲagakɛ yɔrɔw la Bakari Traoré ka taa sɔrɔ maa min bɛ ka nin damatɛmɛ walew kɛ n'i taara ka so i b'a fɔ ko min bɛ ka nin wari farote ko nin t'o tigi ye farotement Bakari Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo minnu bɛ di u bɛ taa falen min ye wari bonsow ye k'a kɛ billet de banque ye 100 billet 200 billet 1000 billet n'i y'a bɔtɔla ye i b'a fɔ ko k'u taru biri de k'a cɛ k'a kɛ saki kɔnɔ ka taa sɔrɔ ala ka nin ɲɛ da sɔrɔ cogo kan Bakari Traoré a ko o bɛ cogo min na a ko sayaw fana bɛ ten cogo la Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ saya caman bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo minnu na ko damatɛmɛ walew don a ko a ma se nin si la anw yɛrɛ de bɛ k'an ka kungo gɛlɛya n'o tɛ ala ma nin fɔ an ye Bakari Traoré ko ni an b'a lajɛ ka ji dɔɔni k'an ka ɲamaku ji la ni ka segin an kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko damatɛmɛ wale maa o maa n'i y'i sen da a taasira kan i bɛ bila fili kɔnɔna la i bɛ bila min ye tiɲɛni kɔnɔna ye Bakari Traoré ko tiɲɛni n'ale nana maa si t'a kɔlɔlɔ dan dɔn a ko min ye ni damatɛmɛ baaraw ye kɔɲɔ n'ale sera denkundi n'a sera muso ka cɛ tɛgɛ tunami ka d'a kɔ wajibi f'a ka uniforme 3 4 kala min se tɛ cɛ ye mun bɛna furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya fo ɲɔgɔn kɔ o laban ye mun ye monsieur le juge ni sɔgɔma ka furu sa ka gɔɛ a ko furu bɛ ka siri cogo min na Bakari Traoré ko furu fana bɛ ka sa cogo min na a ko bɛɛ ɲɛ b'a la an ka jamana in kɔnɔ a ko barika tɛ furu la bilen danbe tɛ furu la bilen furu a kan ka kɛ kun min kama o dɔnnen tɛ bilen Bakari maa minnu kan ka kuma furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kan bɛ k'u da de a ko furu ɲɔgɔnmaw yɛrɛ tɛ furu kɔrɔ dɔn Bakari Traoré furu kan ka sigi mun ni mun kan danbemaw kan ka mun de fɔ ɲɔgɔn ye cɛ kan ka mun fɔ muso ye muso kan ka mun ta ka cɛ sɛgɛrɛ a ko maa si tɛ nin dɔn ka fɛn kɛ i tɛ fɛn mun dɔn k'a kɛ cɛ ye n ye muso sɔrɔ ka bila n ka so kɔnɔ muso fana furula cɛ ma a banna ko so i ka muso juru min dun bɛ n na a banna a filɛ nin tikitoki bɛɛ b'i ka telefɔni nin kunna n'i donna dɔw fɛ yen k'a ni ɲankuma miniti 2 miniti 3 ka sɔrɔ o m'i jaabi bɛɛ b'a ka telefɔni nin kunna ayiwa o ye furu kɛcogo ye daga bɛ sisi ka muso to tikitoki kunna daga bɛ sisi ka muso to selfie la o man kan k'o nana furuso kɔnɔna la muso a ye sabali dɛ dɔ bɛ fɔ ɲa ye dɔ bɛ fɔ ɲa cɛlakaw ye Ustaz Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na muso a ye sabali wa cɛw fana a ye sabali cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cɛw kana furu jafu Bakari Traoré n'i y'a ye k'a fɔ ko furu danbe bɔra la jɔn de bɛ muso furu cɛ tɛ yan anw fana bɔra an jɔyɔrɔ la dɛ o fana ka fɔ ɲɔgɔn ye o tuma maakɔrɔw ka kuma don maakɔrɔkan ye kilisi ye Bakari Traoré an ka ɲi ka kilisi in mɛn maakɔrɔkan ye suruku bɔ yen a maakɔrɔ a bɛ jɛ a tɛ fɔ gansan k'an ka segin an kɔ n'an ma segin an kɔ an ka diɲɛlatigɛ bɛ lafu dɛ ala m'an kisi la kunnafoni filanin an ye min bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli don le reporter ka fara fasiri jɛkulu kan Ustaz Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na Ustaz Ablaye Traoré Bare an ye kalanden ye an ye wɔlantala ni sagitala Ustaz kalanden Buwa Jabate kɔrɔfɔ faamu na Ustaz
usa baara di usasi kalanden Jabate cɛ kɛra tile ganna tɛmɛni ye wa Jabate n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le rassemblement o don fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ MC nin ye a ka fasiri ye MC ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ uti kalo tile 7 o de labɛn bɛ min ye Côte d'Ivoire jamana ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw u bɛ boloda ka bɛn o donni kama o don in fana na e b'a ɲini sa yanni o don cɛ ni jamana transition ɲɛmɔgɔw n'u ma u ka finitigilaka maa 49 min bɛ anw bolo yan n'u ma bolo ma bɔ u kan na u ka taa Côte d'Ivoire jamana kan k'u ka courant min n'o y'u ka courant min n'o di bɛ anw ka faso baliba ma k'o n'o tigɛ an na ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka ministre n'o ye Lamini Seydou Traoré ale bɛ wuli ka jɔ la ale ɲɛsin b'an ka courant ko a n'an ka jiko bɛɛ lajɛlen ma e ko a ma fɛɛrɛ tigɛ joona wa min ye groupe électrogène belebele wulubana 50 ye o kɔni olu sen bɛ Mauritanie olu bɔ bɛ Mauritanie bɔrɔ la k'i kunda faso maliba faaba kan n'i y'a ta k'a lajɛ camion bayiriga olu kɔni sɔsɔ bɛ ni pièce ninnu na minnu kɔni dɔw selen yan kaban nka tɔw olu bɛ sira fɛ sɔɔni u na don faaba kɔnɔna na wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire ko bɛ fɛ k'u mɔnɛ labɔ ni o courant tigɛli ye anw ka jamana na ni k'a sabu kɛ interconnexion courant ko ye i b'a ye k'a fɔ min ye ministre ye n'o ye Lamini Seydou Traoré a nafura dama ni ministre so kunna kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ caman tigɛ bɛ a fɛ hali n'a sɔrɔla fɛɛrɛ ninnu caman bɛ yen a caman bɛ tila ka kɛ jigiwaro ye nka zen hakilina minnu ta bɛ ministre fɛ nin bɛna kɛ sababa ye bawo min ye Côte d'Ivoire jamana ye u kɛn bɛ k'a fɔ u bɛ bɔ sira minnu fɛ k'a fɔ k'u n'u bolo ja anw kan na ko o taabolo in ko an na kɔ o ɲɛ o ko to n'i sɔmina ɲɛnamini ma i b'i sonsoro n'i y'a ta k'a lajɛ min y'anw ka courant ko ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire courant n'a tigɛla anw na uti kalo tile 7 nata san 2022 k'a sabu kɛ k'u ka sɔrɔdasilaka maa 49 bɛ anw bolo yan k'an b'an bɛ k'o bila k'a sɔrɔla u nana cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama n'a fɔra k'o bɛ n'o dimi bɔyɔrɔ kɛ ni courant tigɛli ye anw ka jamana na ko courant tigɛ ko a bɛna k'i b'a fɔ komi i ye kuma de bɔ a taara fiyɛ bawo min ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don courant bɛɛ lajɛlen n'o sɔrɔ a hakɛ la bɛɛ lajɛlen n'a courant sɔrɔ i n'a fɔ i b'a la k'a sɔrɔ ka tɛmɛ waati tɛmɛlenw na cogo min na min ye nin groupe belebele ninnu ye a kelen kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ taa mégawati 200 bɔ ɲɔgɔn la nin 50 ka jɛnsɛn jamana kɔnɔna na courant ka se ka walankata jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka courant sɔrɔ ko fɛɛrɛw tigɛli daminɛlen don wa min ye courant ko ye k'a bɔ sigokan na k'a dankɛnɛmaya o hakilinaw n'o taabolo ta an bɛ ministre Lamini Seydou Traoré fɛ min bɛna kɛ sabu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ maa kana si dibi la tuguni wa maa kana fɔ ko i jigi dalen bɛ dugu wɛrɛ courant ko kan k'o bɛna fori ka bɔ i kɔrɔ k'i na si dibi la ko wari min courant ko mago k'o na sa o taabolo minnu filɛ nin ye Lamini Seydou Traoré ministre de l'énergie et de l'eau a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ lajɛlen kama wa minɛnw wulilen bɛ kabako ye minnu bɔ bɛ Mauritanie jida la k'u kunda faaba kan wa tile damadɔ in na ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye groupe 50 in ye mégawati 200 kelen kelen a bɛɛ lajɛlen na cun cancala jamana faaba kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le rassemblement kɔnɔna na MC a ka fasiri don Bɔkari Traoré ko yanni maa ka girin totobila nɔfɛ to tɛ dun ka maa min to o k'i taama ɲɔgɔn ye min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye ko jamanadenw b'u kɔ u ka taa fɔ finibɔ fo nɛrɛbɔ Bɔkari Traoré kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ n'a bɔra ɲɛmaayaso la nin bɛ dan segi o la n'an dun tilala dɔwɛrɛ